y a urgence. L'insécurité et l'instabilité politique au Sahel continuent d'aggraver une situation humanitaire déjà catastrophique. Farafina tile biyan fanfɛla keleya tɔnba CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw minnu ye tɔnsigi kɛrɛnkɛrɛnni kɛnɛsigi kɛ alamisa don na New York duniya keleya tɔnba ka san o san tɔnsigi kɛnɛ kɛrɛfɛ ye a danatigɛ fɛnɛ ka dansigi kɛ u ka dɛmɛw ani u ka nafoloku tɛmɛsiraw bɛɛ lajɛlen na ka taa Laginɛ jamana fan fɛ u ka tɔnsigi laseli sɛbɛn ka fɔ la. CEDEAO jamana tɔndenw jamanakuntigiw ye a yira k'a fɔ ko u n'u ka lasigidenw minnu be Laginɛ jamana kan bena ɲɔgɔnna jɛrɛ kɛ. CEDEAO ye kalo kelen de di Laginɛ fangatigiw ma k'a daminɛ septembre kalo tile 20 na ka wagati hakɛma fɔ u ye fanga lasiginin kan siviluw ma ko nɔtɛ ko u bena dɔ fara u ka ɲangili siraw kan ka taa Laginɛ jamana fan. Les Nations Unies sont prêtes à agir à vos côtés avec urgence et solidarité pour parvenir à un Sahel pacifique, stable et prospère. Kada o kan CEDEAO ye a yira k'a fɔ ko u be se ka sɔn san 2 jate furancɛ fanga kuntala janya de ma sani fanga seginin cɛ siviluw ma. Laginɛ fanga dafirikɛlaw minnu ye fanga jagoya minɛ septembre kalo la san 2021 waati la bɛ ka sinsi kosɛbɛ fanga marali kan san 3 ɲɔgɔnna de kɔnɔna na. Ka kɛɲɛ ni Mali ani Côte d'Ivoire cɛmancɛla fɔɲɔgɔnkɔw ye ka da Côte d'Ivoire jamanaw ka sɔrɔdasi minɛlenw ye Bamakɔ Mali ɲɛmɔgɔw fɛ. CEDEAO ɲɛmɔgɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan fo k'a bɔ Mali, Laginɛ ani Burkina jamana la minnu fanga be sɔrɔdasi fanga dafirikɛlaw bolo ne dansigi kɛlen bɛ u ka CEDEAO tɔndenya la bɛɛ lajɛlen da bɛn'a ma ko Mali ka Côte d'Ivoire sɔrɔdasi 46 min minɛnin bɛ u bolo labila teliya la. Tarata nata la septembre kalo tile 27 la san 2022 CEDEAO bena u ka tɔn jamana Togo, Ghana, Senegal jamanakuntigiw bila ka taa Mali la a koɲa kan. Umar Aliyu Ture ye a yira k'a fɔ ko fanga dafiri waleyaw tɛ bolo kan bilen. Côte d'Ivoire jamana de tun ye CEDEAO jamanakuntigiw ka nin tɔnsigi ni laɲini kɛ nin ye a tile segin ye ka da waleya gɛlɛnw kan min bɛ u ni Mali ɲɔgɔn cɛla la fo ka se ɲangili laɲiniw bilaliw la u sigiɲɔgɔn jamana Mali kan. Président Alassane Dramane Ouattara bɛ jate jamanakuntigiw fɛ minnu ma sɔn Mali sɔrɔdasi fanga dafirilaw ka ko ye. Mali ni Côte d'Ivoire cɛlaw tiɲɛna kosɛbɛ ka da Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw ka minɛliw kan Bamakɔ juillet kalo tile 10 tɛmɛnen ninnu na Mali fanga tigilamɔgɔw fɛ.